tilala ni hakili jagabo na sasa atelier belebele be kenouye ambe kuma référendum ganga ke chudme kuma jume mi kanto référendum constitution ko nana hakilna jume ba kono bara ganga ke chudme o bedda be sama kilin ngale min sigilendo président na nte kuma ken kilin tay neni bokumdo ka befo ka be barkada mawo ma be keneka mawo ma seraya ka fo o de bina former ade bina ngata hakilna be de odima ade bina tasigi dawla ade bita dugu wɛrɛ la parce que Côte d'Ivoire mɔgɔw bɛ yan aw de bɛ taa Segu aw de bɛ taa Kayi aw de bɛ taa Ɲɔnɔ ka taa ɲɛfɔ maaw ye constitution ye mun ye constitution kɔrɔ ani constitution kura min b'o ni ɲɔgɔn cɛ hakilina yɛlɛma min b'a kɔnɔna na hakilina min b'a kɔnɔna na pour que a se ka fɔ a ye aw welelen b'o kɛnɛ de kan donc an b'aw fo k'aw barikada k'a fɔ aw bɛɛ ye aw bisimila. Mesdames et messieurs, honorables invités, au nom des forces du changement pour la refondation FCR et à mon nom propre, je vous souhaite la bienvenue à cette Assemblée générale d'information sur le projet de la nouvelle Constitution. Le Directoire des forces du changement pour la refondation vous prie de bien vouloir suivre les interventions très importantes qui vous permettront de vous intéresser davantage au projet de la Constitution. Les interventions permettront aussi de comprendre la nécessité de renouvellement de la Constitution en vue d'une large participation aux élections référendaires à venir. Elles permettront également de procéder très largement à la sensibilisation et à la mobilisation des militants et militantes et sympathisants des forces du changement pour la refondation de l'intérieur comme de l'extérieur, tout en formulant de passer une assemblée générale réussie qui puisse permettre à chacun de vous d'émettre une large diffusion des messages livrés par les forces du changement pour la refondation. Je déclare ouverts les travaux de l'Assemblée. Je vous remercie. Air Mali président anana no bi jeredla jere ka mogo faranyonga o ka mogo faranyonga kana ka kuma anga sera sunkura de ka constitution kura mimbe ni akanga voter le 18 juin anana kana akila de diokan donc ka jama faranyonga donc beba akila di RF munde kan akono constitution kura efe munde yele makura akono munde jariye donc anye mogo faranyonga od labi M5 kono quand akila di mogoma ne ka intervention na donc ne olu de fo nunu jara anye o ya kechugo yi commission do bla senga ka constitution de la kadla ka commission wore bla senga ka ta finalisation na donc o koroy ko faranyonga de ba hakil o ba kofe o constitution ere kono na fendama do jara anye anyo fana fo o yi folo e minye irrédevabilité président se ka wuli ka bo président la ka sura ka manna maban ni bara ke chugo manye assemblée président fana be se ka bo aka assemblée président la ni bara ke chugo manye conseil économique fana président be se ka bo aka bara la ni bara ke chugo manye ali sénat président mina sigi ale fana be se ka bo bara la ka sura ka manna maban o obi mogo wajibia ka yakli to i komogo la parce que ni ebla la nyefe comme mogo de bi ko o ni ma kenu hakla edoro se ki boala o jara anye akono kusebe flana o nomadisme politique ka boy parti dobe o ki élu kata assemblée la katla ka bo parti la kata parti kurala o se ka ke malable ni tara doro bitade me bitaki ka mandat yi o fana jara anye akono kusebe yoro were bala ko le Mali était un état unitaire o kore ko amana mununu chugo amana kuma fo chugo antike fédération yi quoi ambeke jamana kelempewde kan fara nyonka o jarane kosebe min fana ban fara nyonka ka temo beka o ye afora ko mo wolomani teka ke male ni nyonche bli ka dashiaka
walma ka da boyro kan quoi o ti ko kana kɛ quoi i ye siya o siya ye ko an bɛɛ ye maliyɛn de ye k'a fɔ ka fɛn dɔ di karisa ma barisa ale bɛ nin siya in na ko k'o dabila ka fɛn dɔ di karisa ma parce que ale bɛ bɔ nin yɔrɔ in na ko k'o dabila ni fɛn bɛ d'i ma a bɛ d'i ma ko wɛrɛ la mais i bɔyɔrɔ ani siya ko fɛn tɛ di mɔgɔ ma o la o n'a ɲɔgɔnna caman de bi a la anw y'a fɔ n k'o diyara anw ye donc min fɔ n'i ye welewele min kɛ welewele min fɔ maliyɛn ye mɔgɔ min ko oui ani mɔgɔ min ko non bɛɛ ye maliyɛn ye bɛɛ bɛ baara kɛ ni hakilila de donc n'i bɛ fɛ ka taa voter cogo min na min ka di i y'a kɔnɔ i b'o fɔ mais baara in ye adamaden baara de ye dɛ k'a fɔ ko constitution de bɛ yen ko fiɲɛ foyi t'a la ko fɛn bɛ b'a kɔnɔ maa si tɛ se k'o constitution dilan an y'o de fɔ o hakilila de ye o y'anw de hakilila ye donc an fɛ bɛɛ ka taa n'o ye ni min ma sɔn i b'o faamuya min ma sɔn fana min sɔnna o fana k'o faamuya bɛɛ ka taa baara kɛ o de ye démocratie ye o welewele de bɛ yen ka di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma an y'o de kɛ bi M5 ye y'a dɔn M5 yɛrɛ hakilila de ye anw ka jate la M5 ye hakilila de ye an ye yɛlɛma min fɔ n'i ye kun y'a da M5 mɔgɔw dɔrɔn ma yɛlɛma kun tɛ kɛ o n'i y'a ye maliyɛnw sɔnna assise ma maliyɛnw sɔnna âge ko ma o y'a jira k'a fɔ hakilila in ti M5 dɔrɔn ye jamaba de bi a kɔfɛ donc yɛlɛma bi maliyɛn caman de kɔnɔ dɔw yɛrɛ ma wuli dɔw ti kuma yɛrɛ donc an y'a essayer sisan mɔgɔ o mɔgɔ ni yɛlɛma ka d'u ye an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an yɛrɛ b'o kɔnɔ quoi donc anw ti kɛ fɛn ye bilen k'a fɔ an b'an bɔ tɔw la i n'a fɔ anw de ye kotigi ye anw de ye koba ye an bɔr'o kɔnɔ donc mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ni yɛlɛma ka d'u ye an bɛɛ donna groupe kelen kɔnɔ sisan o de ye les forces du changement pour la refondation anw yɛrɛ b'o kɔnɔ tɔw fana b'o kɔnɔ anw ta tɛ minnu b'a kɔnɔ belebele t'a la fitinin t'a la an bɛɛ lajɛlen de ta don donc M5 ko ma ban yɛrɛwolo ko ma ban AR Mali ko ma ban EMK ko ma ban Fizi Mali ko ma ban nin caman bɛ yen ninnu bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ les forces du changement pour la refondation kɔnɔ pour que an ka taa ni baara ye. Ministre ɲɛmaw diinɛtigiw laadatigiw kɔrɔlentigiw kunnafonidila lakikaw n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ. an bɛ kɛnɛ min kan bi ko yɛlɛma fanga k'an ka malikura lili sinsin an b'o o hukumu de kɔnɔ yan bi n'a fɔra o ma tubabukan na ko FCR force de changement pour la refondation. Mali sɛgɛnna Mali ye talon ko caman kɛ nka bi Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ ka u kunkɔrɔ waso ni malidenya ye fɔlɔ an kun kuma sulilen don bamananw ko takuru ɲɔnsɔn tan tɛmɛnɛ n'i y'a ye président Assimi tɔgɔ bɛ fɔla diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ bi a ye ɲɔnsɔn ɲumanw de sɔrɔ dɔgɔyama tɛ n'o y'a ka ministiriw ye o de la takuru bɛ ka mɛnɛ Mali bɛ ka bɔ maa kelen tɛ se ko la n'i y'a ye jamana in bɛ ka fɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ bi ne tere denmisɛnw sifinnakaw an ka ɲɔgɔn lamɛn n bɛ fɛ ka kuma belebeleba fɔ aw ye n'an ye ɲɔgɔn lamɛn an bɛ somɔgɔ sama sɔrɔ faso in bɛ kɛ an sago ye donc n bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka taa ni kuma ye yaasa jamana in bɛ se ka taa ɲɛ sɔrɔ donc an ka ɲɔgɔn lamɛn faso bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ bi an bɛ refondation kɛnɛ de kan assemblée générale maaw bɔra bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko karidon ye don min ye a ma nɔgɔn nka aw y'aw ka fɛn bɛɛ lajɛlen bila ka na foli belebeleba bɛ aw yɔrɔ an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ fɛ ka n'an da don yaasa kuma kana janya maaw ka ca an bɛ fɛ ka n'an da don sariya sunba kura min ni malidenw ko ka sariya sunba gɛrɛgɛrɛ Mali yɛrɛ sariya sun gɛrɛgɛrɛ ko an b'o de fɛ an tɛ fɛn sinama fɛ o de an b'o kɛnɛ de kan yaasa k'o kuma de fana ɲɛfɔ jama ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw barisa anw ye dɔ kɛ
nka sariya sunba min ni a bolodalen don n'a latigɛra a bɛ kɛ aw sifinnakaw de ma hɛrɛ ye jamana in bɛ diya faso y'a yɛrɛ sɔrɔ nka b'a la dɛ gɛlɛyaw bɛ yen n'i ko k'i b'i yɛrɛ ta i kan k'a dɔn ko tɔɔrɔ caman b'i ɲɛ barisa tubabuw yɛrɛ ko ten ko le succès gêne n'i ye succès kɛ n'i bɛ succès la i k'a dɔn k'a ni a sina de fana bɛ ɲɔgɔn fɛ kuma bɛɛ maa minnu tɛ fɛ i ka yelen bɔ olu b'a ɲini k'i don dibi la nka n'i y'i cɛsiri ani maa ɲuman minnu b'i kɔ ka ala ɲini ala bɛ fara i kan i bɛ bɔ donc mali in b'o hukumu de kɔnɔ hali gafe dɔw bɔra bi an ɲɛ b'a la u bɛ ka gafe dɔw bɔ k'an ka golomasiri tabaw ye ko dɔw kɛ o bɛɛ ye yaasa ka bisibasa don an hakili la nka u k'a dɔn ko malidenw kununnen don foyi tɛna se k'anw lasekan kɔ sariya sunba in n'a taara hɛrɛ caman b'a kɔnɔ fɛn dɔw tɛmɛna yan wagati dɔw tɛmɛna faso in kɔnɔ a fɔra k'a bɛ falen mouvement dɔw yɛrɛ sigira a tɔgɔla yan ko dɔw u taara don diinɛmaw kan k'a f'u ɲɛna ko fɛn dɔw u bɛ fɛ ka fɛn dɔw de don sariya sunba kɔnɔ n'o kɛra jamana siniɲɛsigi bɛ don ngalama la fujinɛ wulila a ma se ka yɛlɛma nka nin ze in a kɛra malidenw sago de malidenw de ko k'a yɛlɛma donc k'u bɛ fɛ yɛlɛma de n tɛna kuma janya n tɔw n faw ni n kɔrɔw ni dɔgɔw bɛ yen donc n bɛ fɛ ka kuma to olu bolo n bɛ bɛɛ lajɛlen fo CDM maa minnu bɛ yan nɔ CNT maa o maa gouvernement maliden bɛɛ lajɛlen n'i ko k'i bɛ mɔbɔ mɔ la i bɛna don maa dɔ gasi la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ala ka jamana sabati. À Moura, sur la base d'un rapport de l'ONU, on leur demandera tout simplement où est-ce qu'ils étaient lorsque ce même rapport de l'ONU avait écrit clairement que la France avait fait des bavures à Bounti. Pourquoi nous n'avons eu aucune réaction des mêmes chancelleries? Deux poids, deux mesures, mais le Mali survivra. Je vous remercie. Ani autorité de transition bɛɛ cɛkɔrɔba ani musokɔrɔba ka yafadeli kɛ bɛɛ fɛ san'an ka don kuma na Côte d'Ivoire M5 RFE bɛ yen n bɛ kuma u tɔgɔ la tɔn wɛrɛw bɛ yen n bɛ kuma u tɔgɔ la notamment a bɛ fɔ tɔn min ma ko l'Alliance pour la République et la citoyenneté au Mali n bɛ kuma olu tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka yira k'a fɔ baara min dalajɛlen don sɔgɔmada in na mɔgɔw tun hakili b'a la k'a fɔ a kan ka se ka kɛ a don a kɛra fana parce que a ka kan ka kɛ de min ye constitution kura in ye a sigira cogo min na mɔgɔw da donn'o la sani da ka don a la n tɛna segin o kan maliyɛn bɛɛ welela kɛnɛ kan bɛɛ y'i hakilata fɔ dɔw sɔnna dɔw ma dɔw ma sɔn dɔw ma bɛɛ kɔni welela o y'a fɔlɔ ye. Min ye a korona kuma ye n bɛna kuma kelen kan puisque anw ye maliyɛn minnu sigilen don kɔfɛ n'a bɛ f'u ma ko tunkarake kabini san 30 ka ca ni san 30 ye tunkarakew bɛ kɛlɛ la k'u bɛ don assemblée nationale la a ma se ka kɛ nin de senfɛ a sera ka kɛ k'o barikada kɛ k'o waleɲuman dɔn fana kɛ n'o bɔra la k'an ka u b'a fɔ minnu ma ko légitimité traditionnelle cɛkɔrɔbaw ni diinɛɲɛmɔgɔw ni fɛn ka bɛɛ sen don kuma na parce que mɔgɔ tɛ se k'a fɔ i bɛ faso dilan k'i bɛ faso sigi k'a sɔrɔ mɔgɔ minnu b'a baara yɛrɛ ɲɛdɔn ladarako bɛ minnu bolo k'a b'olu sen bɔ a la Mali o de tun bɛ Mali kɔnɔ o de bɔra la sisan o fana ye fɛn ye fɛn min ɲɛna komi kuma tɔ bɛ kɔfɛ n tɛna don détail wɛrɛw fana na n'o bɔra yen ka hakilinajigi kɛ parce que ni comme tigani-nguru na kumaba tɛ ban n'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'an hakili to fɛn dɔw la ne b'a fɛ ka kuma kelen de fɔ mɔgɔw ɲɛna kabini Asimi Goïta a ye Choguel Kokala Mayiga bila ka taa Nations Unies la don min na ka taa kuma
o don ani bi cɛ Mali bɛ cogo di? A laban nana kɛ ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ kuma Mali la bi n'a fɔra ko Mali faama don bɛɛ de bɛ lamɛnni kɛ bɛɛ bɛ filɛli kɛ. Ablaye Diop tɛ Ablaye Diop ye, Ablaye Maïga tɛ Ablaye Maïga ye, Sadio tɛ Sadio ye, bɛɛ fɛn fɛn transition mɔgɔ n'o fɛn fɛn bɛ kuma bi anw minnu bɛ tunga na anw b'a dɔn parce que i yɛrɛ bɛ lajɛ cogo min na i bɛ ɲininka cogo min na i b'a dɔn k'a fɔ ni kɔrɔlen tɛ kelen ye. O tuma maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔna na an k'an timinadiya ɲɔgɔn kɔrɔ an ka taa parce que mɔgɔ min ko ne b'a fɛ ka jɔnya juru bɔ n kan na ka jɔnya juru bɔ n baden ni faden n faw kan na ani n baw ani n denw ani n dɔgɔninw o ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min kan ka dɛmɛ nka mɔgɔ dɔw fana bɛ yen olu bɛ siran de ka jɔnya juru yɛrɛ tigɛ ka b'u kan u bɛ siran dɛ o mɔgɔw fana bɛ yen parce que u t'a dɔn u bɛna min kɛ an bɛ dugawu k'u ye parce que ni an ye dugawu k'u ye o de b'a to u bɛ segin o tuma Mali ka di mɔgɔ o mɔgɔ ye malidenw ka di mɔgɔ o mɔgɔ ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'u bɛɛ fara transition dɛmɛbagaw kan n'o kɛra an bɛɛ bɛ lafiya awa hakɛto b'a la se yɛlɛma Mamadu bɛna bɔ kuma kɔrɔ yan. Ne ye a balimakɛ Paul Ismaël Boro ye n ye parti Rassemblement des Maliens n'u ko Arama n y'o président ye n'i ko Arama anw b'an yɛrɛ sɔrɔ FSD kɔnɔna na FSD o ye Sumɛla Ala ka hinɛ a ye o ka tɔn ye n'an bɔr'o la an b'an yɛrɛ sɔrɔ M5 kɔnɔna na M5 tɔn kɔnɔna na Arama b'o kɔnɔ FSD b'o kɔnɔ o hokumu kɔnɔna na M5 an b'an yɛrɛ sɔrɔ dans les forces du changement pour la refondation et je pense n'i ye nin fɛn o fɛn fɔ n'i ye tali kɛ a fɛn o fɛn na a bɛ bi sigi kun fɔ bi sigi kun ye mun de ye an ko meeting pour la vulgarisation du projet de la nouvelle constitution o bɛ mun ko fɔ o bɛ bonya dɔ ko fɔ ni anw yɛrɛ y'a ta ka maliyɛndenw sɛgɛrɛ o bonya ye mun ye o ye an ko Mali daminɛna kurukan fugan na ni ko i bɛ constitution fɔ o ye jamajɛ de ko fɔ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kuma di bɛɛ ma pour que an ka se ka bɛn ko kan o hukumu kɔnɔna na a ye annuaires ye les annuaires ont été préparés et a kɛra maliyɛndenw bɛɛ ɲɛna n'a kun cɛla décembre la o hukumu kɔnɔna na maliyɛnden bɛɛ de welela k'a fɔ kunu gɛlɛya kun bɛ yen o gɛlɛya la an ka na an ka kuma an k'a lajɛ an bɛ se ka bɛn mun kan an bɛnna mun de kan ka taa constitution falenni na o b'o la ale ni fɛn caman o hokumu kɔnɔna na président min b'an kunna ani foli kama sifinnaka don a ko sifinw ma ni a tiɲɛna ne bolo a tiɲɛna aw bolo moi je pense hokumu na n'i ye salle lajɛ bi na sifinw ka ca ni bɛɛ ye ANR kɔfɛla la a ko bon comme déjà ANR point de ko ka taa constitution na a ye kulu dɔ préparer o kulu u ye ɲɛsigi kɛ ka di an ma o ɲɛsigi kɛla ka d'a ma an bɛɛ welel'o la n'o ye force vive ye maliyɛndenw bɛɛ n'i ye commerçant ye n'i ye jagokɛla ye n'i ye politicien bɛɛ welela i kana ye ke au moins yamina ko di o kɔfɛ a ma dan o ma bonya bɛ mande bonyamasegi bɛ mande a ko encore dɔw kun ma sɔn a y'u wele ka na fara ɲɔgɔn kan an ye baara min kɛ bi an k'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ ni ale bɛ gɛlɛya b'a kɔnɔ o kun ye deuxième phase ye o kɛra o kɔfɛ olu tilalen u ye au moins baara min kɛra u ye a segin ɲɛmɔgɔ ma a bɛ fɔ au moins an yɛrɛ ka taabolo la ko ɲɛmɔgɔ de bɛ se ka au moins hali constitution ka a boloda avec les forces vives o hukumu kɔnɔna na a ye bɛɛ wele anw yɛrɛ parti politique an kun bɛ yen société civile bɛɛ kun bɛ yen k'a f'u ye dɔw bilala baara la fo sigiyɔrɔ 2 u ye baara min filɛ nin ye a kɛlen filɛ nin ye moi je pense réellement o bɛ mɔgɔw bɔ a y'a minɛ a ka taa lajɛ hali bi a ka sigidaw la a ka duw kɔnɔ a ka gɛrɛnw na n'o y'a sɔrɔ hali bi gɛlɛya b'a la an ka kuma ɲɔgɔn ye foyi tɛ kuma ɲɔgɔnya bali dɛ ala ye kuma di adamadenw dɔrɔn de ma a ka dafɛnw na je pense a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na o kɔfɛ a ye décret ta k'a fɔ an ka taa yira maliyɛnw na togodaw la Mali kɔfɛ jamanaw kɔnɔ an k'a lajɛ entre le oui et le non o ye bonya ye o fanga tɛ kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don o hukumu kɔnɔna na anw ko anw minnu ye force de changement ye parce que n y'a fɔ cogo min na kunu
anw yera nin kɔnɔna na surtout n'o ye FSD anw ka tali sigiyɔrɔma 10 ani kɔ o de bɛ constitution in kɔnɔna na. Moi je pense o bɛ komi denmisɛn anw man k'o fili ni bamunan ye o de hukumu kɔnɔna na an bɛ force de changement kɔnɔna na an ye maliyɛnw wele bi ka na f'u ye hali bi min ma min faamu u kana fara an kan an k'o explication d'u ma parce que point caman bɛ yen olu ma faamuya n'o ye furu ko ye n'o ye laïcité ko ye n'o ye maliyɛn de l'extérieur ye a n'o point caman n'i nana n'a fɔra an ka todunkan na caman bɛ yen u b'a faamu et bi bi in na sɛbɛn in bayɛlɛmalen don an ka todunkan bɛɛ la. Moi je pense mun tɔ bɛ yen tuguni n y'o de fɔ bi kuma kɔnɔna na n ko anw force de changement an ka ɲinini tɛ k'a fɔ ko anw bɛ gagner an ka ɲinini ye ko Mali de ka gagner o de ɲɔgɔn tɛ o gagner kɔnɔna na fɛn o fɛn bɛ yen n'olu ko u m'a faamu bi an bɛ tagama ka se u ma k'a f'u ye an ma min faamu an k'a discuter o bɛɛ ye bonya ye ni bonya ye min fa moi je pense an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ le 18 ka nin ko in min bɔra yɔrɔ jan k'a segin maliyɛnw ma réellement bi kɔrɔfɔ fanba de kun y'o ye ka maliyɛnw wele cɛ muso denmisɛn ni maakɔrɔba k'a f'u ye nin constitution in n'o ye sɛbɛnba min ye réellement n'a ma dɔ fara Mali kan n'a ma dɔ fara maliyɛnw kan n'a ma dɔ fara denmisɛnw kan n'a ma dɔ fara musow kan a tɛ fɛn b'u la. Moi je pense anw kɔni bɛ yɔrɔ min na bi anw ta don an b'an yɛrɛ y'a kɔnɔna an bɛ welewele min kɛ ka da cɛ ni muso kan denmisɛn ni maakɔrɔba kan bɛɛ ka nin constitution kɛ i ta ye surtout n tɛ bɔ kuma na parce que an bɛɛ bɛ bɔ yɔrɔ dɔ de la ne ye Segu ka de ye n y'o de fɔ kuma kɔnɔna bɛɛ ka taa i ka so ne lamɛnnen don Segu ka tɛmɛ Kayi kan ni n sera so an yɛrɛ balimakɛ de nana fɔ je pense kala bɛ sɛmɛ o la n b'a ɲini bɛɛ fɛ bi bi in na bɛɛ ka bɔ ka taa so comme ambassadeur bɛɛ ka taa kunnafoni di n'a dira a bɛ kɛ bonya kɔnɔna na bonya ma fɛn o fɛn se n b'a dɔn fɛn wɛrɛ t'o se ka aw yɛrɛ fo k'a wale ɲuman dɔn ne bɛ bɔ kuma na merci. Ne tɔgɔ ye Hamadu Ndaw n ye conseil municipal ye ka bɔ Kɔnna mairie la sɔgɔmada in na an tun ye nin weleweleda in kɛ maliyɛnw ma semaine in kɔnɔna dɔgɔkun kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais la bi force de changement pour la refondation tɔgɔ la n'o ye jɛkulu fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'o ko bɛ transition soutenue n'o ko bɛ constitution soutenue an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka na kumaɲɔgɔnya kɛ fɛn minnu ni bɛ constitution kɔnɔ mun taara maliyɛnw ka hakilina yɛrɛ kɔnɔna na nka ne tɛna don a détail ba kɔnɔ halisa o welewelekan kelen mun tun bɛ da semaine kɔnɔ o weleweleda kelen de don halisa Paul Boro y'a fɔ cogo min na président y'a fɔ cogo min na an bɛɛ de bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la ale bɛ bɔ Segu ne bɛ bɔ Kɔnna Mopti mara la an fana ka mission ye mun ye an lamɛnnen don an ka sigidaw de la n'u ye nin mɛn anw da u b'a dɔn k'a fɔ ko in ye ko sɛbɛlama ye donc an b'a f'u ye k'a fɔ ko fɛn minnu bɛ constitution kɔnɔ ani n'i ye silamɛya diinɛ ta sariya fɛn o fɛn bɛ yen nɔ minnu bɛ diinɛw kɔnɔna na a foyi ma ta ka taa an yɛrɛ ka juguya la fɛn o fɛn bɛ diinɛ sariyaw la ala sira sariyaw la a kɛra pour que an ka ɲɛnamaya bɛ se ka équilibrer cogo min na donc an ka nin sariya sunba in fana fɛn o fɛn b'a kɔnɔ a kɛra de pour que jamanadenw bɛ se ka lafiya ɲɛnamaya kɔnɔ cogo min na an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ jamana yɛrɛ ka kɛ an ta ye o bɛ se ka a bɛɛ bɛ sariya sunba in kɔnɔna na donc o la comme dɔw y'a fɔ ka tɛmɛ cogo min na diɲɛlatigɛ baara o baara n'a kɛra a bɛ kɛ dɔw ka ɲɛkumu kan a bɛ kɛ dɔw ka nisɔndiya kan mais quoi qu'il en soit n'i y'a ta k'a lajɛ i tɛ se ka constitution in sariya sunba in i tɛ se k'a lajɛ k'a ban k'a fɔ ko e min i ɲɛnata sɔrɔ a kɔnɔ ko e t'i yɛrɛ y'a kɔnɔ o tɛ se ka kɛ cogo si la i kɔni bɛ se ka ban fɛn dɔw ma nka an ye mun yɛrɛ lakɔlɔsi n'o o kuma yɛrɛ question yɛrɛ banna ka ban mɔgɔ caman ye laïcité ko kuma ani fɛnw de fɔ hakili la an bɛ waati min na komi bi faamuyali yɛrɛ kɛra nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na donc an bɛ halisa an b'a fɔ an yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw fana ye u k'u hakili to fɛn dɔ la an ɲɛ bɛ fɛn dɔ natɔ la u k'u hakili to a la mali mago bɛ fara ɲɔgɔn kan de la an mago tɛ fara-farali la an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ donc an y'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi jamana wɛrɛw bɛ fɛ k'an tila cogo bɛɛ la mais an yɛrɛ dama an k'a lajɛ an ka to ɲɔgɔn kan nin ye ni e ko tan e ko ala ne ko ala ni farali yɛrɛ la dɔrɔn c'est que dɔ ta tɛ tiɲɛ force
du changement a wolola cɛ mun fɛ bɛɛ b'o dɔn donc an kana a essayer k'an bi fara an ka fara ɲɔgɔn kan an ka taga ka ɲini aw kunnafoni dilaw fana fɛ aw k'o jija aw ka kunnafoni ɲuman a k'a ta k'a di maliyɛnw ma pour que an bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na minnu y'an ka parti ɲɛmɔgɔw ye Paul n'a a ɲɔgɔnnaw u n'u ka bɔyɔrɔ la bɛɛ ka se ka taa kunnafoni di a dicogo ɲuman na i ka sigida la donc n bɛ kɔnnaka bɛɛ lajɛlen wele a bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la k'a fɔ ko bi an b'a fɔ ko tare hali anw kɔnnakaw minnu bɛ tungaranke la constitution in sariya sunba in ko an bɛ se ka kɛ député ye k'an to an ka tungafɛtaga la donc o ye tare de an b'u fo k'u waleɲuman dɔn kɔnnaka mana kuma yɔrɔ yɔrɔ fo a ka an ka wolomasiri tabaw f'a ka foli jɔnjɔn bila olu la pabla u ye kabako mun lamaga yen nɔ ka kɔrɔ ani bi bɛɛ a dɔnnen don maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an b'an ka président fo n'o ye Asimi Goyita ye k'an ka premier ministre fo n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛ assalamu alaikum wa rahmatullahi. O tuma la mouvement malien espoir b'aw bɛɛ wele aw ka na constitution in aw de ta don constitution in dilanna aw de ye constitution in maliyɛnw de y'a dilan mɔgɔ si ma bɔ kɔfɛ ka n'a dilan o tuma la constitution ye Mali constitution de ye constitution ye jeunesse constitution de ye an bɛɛ ka adopter an ka bɔ an ka se le 18 an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka 8 ta o de kɔni ka di ne ye hakɛto bɛ kuma la sallallahu alaihi wa sallam. n bɛ musow fo kosɛbɛ n bɛ n ka président fana fo min ye Seydou Jawara di Martin ye musolakaw aw bɔra bi aw y'an lawasa an kɔntanna kosɛbɛ denmisɛnninw fana bɔra a diyara an ye n'i y'a mɛn ko jamana jeunesse de don musow de don bi an bɛɛ ko Mali kura bɛ sɔrɔ cogo di aw y'aw yɛrɛ ɲininka Mali kura in bɛ sɔrɔ cogoya min na c'est vrai que Mali bɔra yɔrɔ jan na ka se yan bi Ala ni sɔrɔdasiw barika la u nana sɔrɔ jamana bɛ dingɛ dɔ kɔnɔna na u sera ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya d'an ma ka sécurité d'an ma an filɛ nin sigi min na bi ni sɔrɔdasiw tun tɛ bi an si tun se ka sigi ka nin kuma in kɛ yan bi donc an bɛ min ɲini aw fɛ Mali filɛ nin ye Mali tɛ jamana lankolon ye Malidenw fana tɛ jamanaden lankolon ye Mali ressources an ka dugukolo nafolo minnu bɛ Mali dugukolo jukɔrɔ tubabuw ɲɛ b'o de la o de kama u bɛ fɛ k'an ka jamana in ci o de kama u bɛ fɛ k'an kɔ don ɲɔgɔn na an kana sɔn diɲɛ na ko ka don ɲɔgɔn na n'a ma ɲɛ Asimi n'a ka jama nana bi ka n'an dɛmɛ an k'an jija ni référendum in a ka don ba la parce que fɛn constitution kɔrɔlen minnu tɛmɛna an ma lafiya sɔrɔ a la donc nin constitution kura min filɛ nin ye min bɛ ka fɔ aw ɲɛna an k'an jija an k'a don ba la parce que an ka laɲiniw bɛɛ b'a kɔnɔ anw yɛrɛ musow ka lafiya bɛ sɔrɔ o de kɔnɔna na bari n'i y'a mɛn den i y'a fɔ muso n'i y'a mɛn muso lafiyara an denw de fana lafiyara constitution projet de constitution in kɔnɔna na fɛn caman b'a la mɔgɔw donna minnu tɛmɛna u donna a la u ye caman fɔ a la n tɛna segin kuma kan nka an bɛ yɔrɔ min na bi an mago bɛ dunkafa la an denw mago bɛ éducation ɲuman na u mago bɛ kalan ɲuman na nin bɛɛ bɛ référendum in kɔnɔna na donc an k'an jija an ka voter référendum in ye an ka jamana ɲɛmaa dɛmɛ donc ne bɛ bɔ kuma na kuma ka gɛlɛn. An k'an fara ɲɔgɔn kan parce qu'il y a eu 23 morts pour ce changement là an k'an fara ɲɔgɔn kan walasa machine kɛnɛ ma an faw b'a la an dɔgɔninw b'a la anw yɛrɛ b'a la an k'a fɔ k'a fɔ nous an ye flambeau minɛ an y'a porter haut et diɲɛ bɛɛ bɛ ka Mali kanu bi grâce à nous mais o tɛ se ka kɛ à rang dispersé a tɛ se ka kɛ solution foyi t'a la et an tɛ ka transition an tɛ ka fana nin révision constitutionnelle k'a fɔ k'an bɛ taa wuli la an tɛ k'a kɛ Asimi kama an tɛ k'a kɛ Choguel kama on le fait pour nous-mêmes parce qu'on est à demander, on le fait pour nous-mêmes et pas pour quelqu'un. Si ça échoue, on a échoué à Asimi Choguel Bolo, ça a échoué en.
M5 jeunesse Yerewolo CPM Fusil Mali a juste là où jeunesse ou de boulot bon on a famille va faut que hakilina ni vive le Mali vive l'Afrique Mali vive la transition merci beaucoup constitution il y a un bel détail mais faut avoir famille kerenganya la point do ba kono no e furu tasirai parce que mo ban soro yoro mina tienli kela ban soro yoro mina o yoro nunu furu a fora constitution ni kono ko cɛ ni muso de do donc ni kuma wɛrɛ min bɔra kɔ o ye tiɲɛli kuma ye il faut que aw ka faamuya parce que anw denw de bɛ furu an dencɛw de bɛ furu an denmusow de bɛ furu donc an k'a dɔn k'a bila an hakili la constitution in kɔnɔna na a y'a pɛrɛpɛrɛ latigɛ cɛ ani muso furu dagalen bɛ olu de ni ɲɔgɔn cɛ donc contradiction tɛ yen mɔgɔ si kana aw ja tigɛ o point kan donc ne tun bɛ fɛ ka insister o de kan kosɛbɛ k'o ɲɛfɔ aw ɲɛna bi sigili wɛrɛw bɛ na parce que musow bɛ information na musow bɛ ka base informer n'aw tɛ ne yɛrɛ kan ka dɔ dilan sigili dɔ kɛ n'Ala sɔnna OPF hukumu kɔnɔ pour que ka constitution ɲɛfɔ aw ɲɛna bɛɛ ka se ka baara kɛ n'a ye ni hakili ye ni ka information fana di dɔw ma minnu tɛ a faamuya la donc hakɛto b'a la n bɛ bɔ kuma la yan nɔ merci bien. Quels sont nos propositions? Qu'est-ce que nous avons vu? Qu'est-ce que nous avons trouvé très bien? Et nous avons conclu que l'essentiel, sinon la totalité de nos préoccupations, était prise en charge dans le projet de la nouvelle constitution. Alors, nous avons demandé à tous les partis politiques, toutes les associations, toutes les personnalités qui constituent le FSD, nous leur avons demandé de se mettre à la disposition de forces de changement pour que partout à l'intérieur du pays, nous puissions expliquer aux populations le contenu de cette constitution. C'est une chance pour le Mali. Ayant expérimenté plusieurs fois une amélioration de la Constitution, mais avec des problèmes finalement qui ont abouti à des crises, nous avons dit que cette fois-ci, le processus d'élaboration, le processus de discussion avant que le texte final soit adopté, est un processus inédit au Mali et qu'il faut saluer. C'est pourquoi nous demandons aux partis politiques, aux associations, aux personnalités, à nos militantes et militants de s'investir dans le processus d'appropriation de ce projet par les populations. Parce que ce projet nous permet de sauter une belle étape dans la construction de notre pays. Alors, mesdames et messieurs, c'est la contribution que nous voulons faire au niveau du FSD au cours de cette Assemblée générale des forces de changement pour la refondation, effort de changement pour la refondation, et dire encore que nous sommes au cœur de la refondation, nous sommes au cœur de la fondation et nous sommes pour le Mali courant. Merci beaucoup. Et merci beaucoup. Antna kuma chaya vraiment kuma be foraya. Mogo munu mu togomenya ou haketo ke parce que mogo beaucoup inscrit. Ambe yoro mena bi on est à 118 associations en mouvement munu dona ninkoina. Maintenant, il y a le M5 RFP, le FSD, CPM, USR, Fusil Mali, Koumama Douma, Victoire et Gloire, mais pas parce que au cas de on va faire donc c'est bien sûr, sinon on est salle dans ma chambre. Et donc c'est pour vous dire que mouvement Monumbala, EMK, CDM, Coréam, AR Mali, APR, MPJ, RPR, Rama,
AFK Calaban, FENASMA, la Fédération des syndicats du marché de Bamako, UNPR, Faso Dambeton de Dr Modibo Sidibé, PPC de Jamer Bitar, RPPNA, j'avais bien dit Victoire et Gouloir, Coldema et REFTA, Mali Espoir, donc on a 600, UDM, AAP Demédié, COFOP, c'est pas dans l'ordre, hein, vous m'excuserez, ASDFE, je pense que Mme Kama a parlé, RPC, AJPD, MPRT de l'imam Maïga, MJ, le mouvement des jeunes de la commune 3, vous avez vu les jeunes qui sont sortis en masse là, Ouldedo, Oulde Coco, Morote dans le marché boulevard là, c'est eux qui gèrent pratiquement là-bas. AJDP, MJEC de la commune 3, je dis ça, AFD Dougou Demain, FEDAVEM, la Fédération des femmes veuves, CFMRTP, Koulbaliton, la coalition Igda Malitetla, Amasourem, RPPNA, l'association Ben Anikelea de Madou Samake, le parti Lumière, MVC, AMPA, POMYS,